Tamam ki bu sabah. Tamam ki. Ne mi tubu kulin tigin ta kala jago wuri. Ne mi tubu flat tigin ta kala jago wuri. Sulamya bi koy. Mazu. Ji ya haji bone. Magutala. Na bidin. Aw ga je ka ne bili dunanye danje ni ga ne zimiye dagire. Nyangu. Ji. Ban bo te yayi. Amma na venta te jana biangoi. Wande senye ate tambagila. Mai foro te yayi. Oh, ni foro te yayi. Tu foro kuma nya ka me plan an ci Roma. An zikira ne ni. Nyangu. Zungura. Izunguru bande mina ga banguna. Abeta mazu gile yewa. Iti bone kuna wa. Enyo an dwem na bisa ka kole te nsa ko kenga duko na chuguri. Zungura benanga dugo bonege. Benana je ne ga bloto la no ina bona makutu. Ne re talewe. Nufu. Jibata ka gire mina an garafe. Abaya ka dufa na fa koy. Lai, dugo mo apenyengo. Kata dugo tigi fo a khozena amalangulo. Wallahi. O awa tunanye tantita. Kanin jifli. Ne trouble. Yera wolo trouble dugo yera wolo. Wallahi ana do abokani kele niwa. Nura. Iga blogadi wallahi iga blogadi. Wa benyele gea. Ben jarabe nai njambem boge. Masi zetola. Don't I need? Gen. Wait. Ansoma. Buka politik man no dai ubina faranga ninga nege ay ngendo ni kala lo ni kala bane ni ga bina siganze Aya. Yusuf. Ko besera. Sidi. Ang Ko besera. aywa. Gudi. Ko besera. Aiwa, dugu de do siran venin no. Ko aka foro do ayaleme. Ko ka dugukolo dama. O ne jabi min zoro ka dama. O ko ni ye foro min b'a bolo. A ka dabali kɛ ka se k'o baara a b'a dahirimɛ sɔrɔ o la cogo min na n'o tɛ hakili bɛ kɛnɛ min na o ye bilankɔrɔ ye o maa bɛ se ka sɛfan kɔni tiɲɛ nka n'i ye sɛbakɔrɔ yɛrɛ kantigɛ don min na o ye siniɲɛsigi bannen ye n bɛ min fɔ ka da nin kan anw ka dugu in fura dama bɛn ni kelenya o de b'an fɛ yan wa an tɛna jɛ n'a ye k'a fɔ dugu in bɛna labila politiki tɔn ye kuma tɛ maa gansan wɛrɛ ma k'o bɛn n'o kelenya k'o tiɲɛ kuma in a dabɔra maa min kama nci don n ye maa bila k'a yɛrɛ wele a mana a ma diya n ye sabu n'a kun sen bɛ kɛnɛ in kan yan n kun b'a fɔ ka don a yɛrɛ tulo la o tɛmɛnen kɔ kɛlɛtigi den zanga
a sera n ma a ye hakilina dɔw fɔ n ye sigiyɔrɔ kanancogo ani yiriwali cogoya kan ne kɔni ko a ma a ka taa an ka sɛnɛkɛkuntigi a ko da jira o la dugutigi kɔri politiki maa tɛ n ma da la ko politiki maa don nka ni ma to gosi i t'a kɔnɔ ko dɔn ne kɔni ko a ka se an ka sɛnɛkɛkuntigi fɛ yen u k'u hakilinaw jira ɲɔgɔn na u mana bɛn fɛn min kan u bɛna ka n'o fɔ ka don an tulo la an b'o mɛn yan. kana sirasa n tɛ fɛnɛ mɔgɔ la o e fana n'a mɛn dugukolo ɲini anw fɛ yan wa anw yɛrɛ minnu bɛ yan a kan tɛ k'anw mɔ fɔlɔ i ɲɛ tɛ anw ka baganw na fosi kisɛ kelen t'u bolo bilen an sɔgɔma Nange, i ka kɛnɛ wa? Kɔri baasi tɛ yen? I mɔgɔ bɛɛ ka kɛnɛ. Abba. Barikala. Kɔri baasi tɛ so? Tɔɔrɔ si tɛ. Barikala. Abba. Marhaba. Bismillah. Abba. N ye wele bila dugu denmisɛnw ma. A tɛ ne bolo u bɛna an sɔrɔ yan. ne mana politiki kama komi e ye dugu denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ ye ne nana de an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ. Politiki ko tɛ tuma bɛ dugu in na f'an k'an kɔlɔsi o la n'o tɛ a b'an bɛɛ kun kari ɲɔgɔn na yan kosɛbɛ. I ɲɛ bɛ nin cɛ taatɔ in na ale don an bɛɛ lajɛlen de dɛsɛra dugu in na yan. n bɛ nin dɔn a ɲɛfɔra n ɲɛna nka u t'an ka baara bali. ana dɔ k'a fɔ ni cɛ bɛ ɲɔgɔn na dangadenw a kɛra de kula ni sigilen don wuli k'i jɔ i k'i cɛsiri dɔ farala an ka kɛlɛcɛw kan kɛlɛtigi denkɛ zankɛ ni de bala lu la sisan soforo kunna dabali jugutigɛ ɲɔgɔn ye na i kɔrɔkɛ i tɛ ala minɛ ni denmisɛnninw bannen na ɲina o tɛ se ka kɛ dugu wuli ye aw dun sɔnnina san caman o kabi waati ja fɔra ne ye ko ne jugu fɔlɔfɔlɔ bɛ n ka du kɔnɔ ja e don dangaden Benata an ka taa mɔgɔ ninnu ka wele lajɛ a nafa ka bon an ma. O ye tiɲɛ yɛrɛ ye. n tɛ fasaw ye wa u b'an ka kungo kɔnɔ jiri baa pewu n'o tɛ misibo filɛ nin ye a bɛ tobilikɛla mɔ faasi Dondo. Ma ni dugu tila in na mun kɛra ma mun kɛra Ni ne kumana ganima de don ne ma se ka sun ne ye n'i fa ka kuma mɛn so an ka dugu taa cogo la dugutigi cayara dugu kɔ don ɲɔgɔn ma. ma kana jɔrɔ i hakili kɛ kelen ye ne tɛ politiki tɔn fosi la. Ni kote ni hakili sigi dubaden ka dubaw b'i ye su ni tile. Ba fara n'o bɔra ko jɔyɔrɔ foyi tɛ an ka dugu kɔnɔ
y'o fana fɔ ko dugutigi ye n zanga ale sɛnɛkɛkuntigi ye k'e sanga foyi kɛ ne min sara o la denmisɛnya tɛ ko la o f'an ka ko to ɲɔgɔn da la dugu dilanli a fanga bɛ denmisɛnw na a ɲɛdɔn bɛ u la ayiwa diyagoya fɔ ne kɔni ka se ka don dɔngɔ da fɛ dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ fɛnɛ ko an ka fɛnkɔrɔ maraso min bɛ yen k'e kun b'an k'o di o ka kɛ dɔgɔtɔrɔso ani kalanso ye ko kasaraba bɛna dugu sɔrɔ ko bɛ juguya dɛ fɛnkɔrɔ maraso datugulen ka ca ni san tan ye kasara ma dugu sɔrɔ kasara min mana dugu sɔrɔ o la bi o tɛna kɛ fɛnkɔrɔ maraso nɔ ye dɛ o na kɛ mɔgɔw bolo nɔ ye muso a ka balikukɛla a bɛ daminɛ sini su han dugutigi n'o tɔ firifirila tigɛ aw ye a ma tiɲɛ o la n'a bɛ k'u muso ɲini kɔmɔko la a kun tɛ fɔ tan o ye tiɲɛ ye ka tile yɛrɛ caya n'a ye minɛ don n'a ye kɔka koli kɔnɔ fara la bi ɲɛ sɛnɛ kɔnɔ filɛ wuli dono dunan b'an jɛra ko tɔgɔ di ko dono dunan b'an jɛra ba fa dɔnya do koyi a bɛna mun ɲini yan maa y'o dɔn fɔlɔ n'a sen tɛ yan dɔnya dɔ wa dugutigi nci ye molobaliya min kɛ na n'a filara n'u ka subi bɔ suko in a y'o dabila n y'i ka kuma mɛn ka n'i yɛrɛ bila nci fɛ fatɔ julangolo a gwɛnba julangolo a fila bɛɛ kɛra fatɔ ye nci kɛlɛ cogo ɲuman kɔni a denmisɛn ne m'a ka fara ɲɔgɔn kan ka dugu de dilan ayiwa an tilara nin baara kun ye de walasa an bɛ se ka nɔgɔ sɔrɔ teliya la cogo min ka forojeni dabila forojeni b'an ka dugukolo nafa ban a y'a mɛn wa o tɛmɛnen kɔ nin baara in ɲɔgɔnna caman bolo dalen don an bolo nka fo an ni dugutigi ka ɲɔgɔn faamu cogo min a bɛ se ka daminɛ o tuma an ka tɛmɛ ni baara ye kala ta ka di musow a ye taa ji ta ka na a ye ɲɔkalaw di a ye ɲɔkalaw dada kɔnɔ kuma a wara bɛ kala da kɛ k'a di bin dɔ a ye na nin bin ye a ye na nin bin ye a binw di a bin voilà a da yan fɛ a ye na nin bin ye awɔ boli ka taa fɔ tanti nahan ye ko sini ko kamalanu ko bɛna gakulungana dilan na k'a ka ji k'a ka bɔgɔ kan a ye babo ni bin tigɛ tigɛ k'a kɛ falakɔnɔ bɔgɔ mun na i teliya joona y'a mɛn munɛ munɛ i b'i hakili to a la i b'a fɔ a ye fana ko sini su baliku kalan bɛ daminɛ kana ɲinɛ dɛ i teliya joona muso e tɛna ka teli bi dɛ an bɛna an ka baliku kalan ko de ɲɛɲini na tan koyi e jabala kɔkɛ k'an muso bɛɛ welelen don su in na k'an ka baliku kalan bɛ daminɛ bi ko balikukala yɛrɛ wa aw muso ka balikukala sunkuru b'a jidi yɔrɔ n ka ni se ye dɛ balikukala tɛ aw ta ka yɛrɛkɛ de y'o ye n ye n ko ci kɔrɔ a diyara i ye o ne bɛ taa n ka kalan na a ma diya i ye o ne bɛ taa n tɔɔrɔ sigida an bɛna bi baro kɛ fɛn min kan o de ye an ka sigidaw lasaniyali ye yalasa an na kisi ka bɔ banajugu caman ma an y'a jateminɛ aw sangalen don kɛ musow
bawo hala bunfinu bɛɛ saniyalen don nka saniya dan t'o dama ye aw k'aw jija sɔgɔma o sɔgɔma ani wula o wula k'aw ka sokɔnɔnaw ni aw ka gabugu kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen furan k'u jɛ k'u ɲaman cɛ aw ka du kɔnɔnaw ani du yɛrɛ lamini bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ furan k'u ɲaman cɛ nka ɲaman in a man ka bɔ so kɔnɔ kuma tɛ dugu kɔnɔna ma. nin ye kamalo ganko ye ɲaman tɛ bɔn so kɔnɔ a tɛ bɔn dugu kɔnɔ o tuma an b'a kɛ cogo di. balimamuso saniya kuma nin bɛna karamɔgɔ ka kuma sɔn ji la ɲaman b'an ka bɔ bilen so kɔnɔ kuma tɛ dugu kɔnɔna ma an ye ɲaman bɔyɔrɔ kura dɔ dilan dugu kɔfɛ gatigi bɛɛ bɛ taa ɲaman bɔ ye a y'a faamuya wa. ni n y'a fɔ nin kɔ aw bɛ segin a kan nɔfɛ. Saniya. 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 A y'a faamu. O kumana sisan a y'a ka sɛbɛnni kɛ gafew ta a ka sɛbɛn a kɔnɔ ko saniya. Direction vers la vie. Ningo kulungana kun bana sisan. Atotra ka munde. Ndiga kula ko ko tan ngona glace. Amma yana mashi ko dugu ina. Amina ninge befe ya. Ya fam. Dugutigi ko ko k'a fɔ aw ye kɛrɛnkɛrɛnyara ko jirisiyɛnw nana ka ban. A y'a mɛn wa. Sini bɛɛ jirituru bɛ daminɛ. Jeliba i ni tama. Ne ko e y'u ka nisɔngɔ kunnafoni sara wa. Ne y'o sara kɛ e yɛrɛ tile la an ma ni ɲɔgɔn caman sara wa. Ne tile ni sisan ta tɛ kelen ye o tun ye dugu yiriwala ye. E yɛrɛ ko k'e bɛna kɔlɔnkura sɔrɔ o bɛ min. Ne ka kɔlɔnko wa nin tɛ baasi ye o maaw kɔrɔtɔra ne la de n'o tɛ ne tun bɛ labɛn na o. Wa fara dugu denmisɛnw kan an ka dugu dilan. Ne ni jugu. Nka ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. I jugu tɛ o. O ti k'a bada. Hey ne hakili la k'a fɔ ni nin bɛɛ la dugu kɔnɔ yan ko e don ja e ye ne jugu fɔlɔfɔlɔ de ye wa bi ta kɔ bi ta ɲɛ i teli i ka kɔlɛsen kɔrɔ yan. wuli i ka taa. n taalen y'o. i n'u fo. Kula i ka wagungana bɛ dɔn min. Janno. Hɔn. Niyɔrɔ. Aw bɛ wuli ne ka so. Kɔkɛ. n tɛ mun na kɛnɛ ma malangolonden ninnu namɔmɔbaw bɛlɛ cɛkɔrɔ sa wari den ninnu. Ne tɛ nin ye wa taalen de wɔrɔ b'i duguma kɔnɔ. Bidenw kɔni foyi ma barika bɔ o ka kɔlɔ o t'a fɛ ka dɔnni ɲini.
Mosungaya Guninigi. Woga Dulugalanani. No Magan and Jibin Zagoye, and no Gadulawara. Zura Ninja Zina Benana Nigraja Dubebne Gobo. Nin Dangarin Jigoni, Dragon Zin Vazama Vadunzo. Ekonata donen do koyi. Anga timine muso kura mun nambere. Ebe fe ko de sumurundige. Barawara bille la mindi mindrege. Zura Zi Nebinga Vurugura Jiru Diga Ninga Wabo, a Dazma Blala Benena, Ere Bezi Abedle. Nji. Ijotna yola de. Ere bella da kura siglendo. Ni yiri kelentike. Ibe tande turo nona. Ido ye ido me. Sini dugu ganai. Zura Mindo Gambile. Antina Dola. Dugut la kaba. Surabe derala. Laba fa wada sigi kuye kele kuye yaro. Tanda kan jengen nani. Nam ya fahimci kuma ya tafi ya sirka jija wanyana an yi ba kalabala mun na sai ani ne kabasrai ni flaben na fay kileni dabura de sango ka dugukulu dur kala tugomi ya famu ya famu bien karamɔgɔ nam a bɛ n'a fɔ jiritigɛ kan bɛ han yana jirgin kambe glai ne ayi fara aka kata a shirya kana an ga tamana an ga bara yiri tige an ga kungu ngono ya jongwala fona kra dina no ta dugulun ti soni ma an kaya ne ka mugo la akali abala jala kungo ngolo la la hawla hey abda ni jere mi apela la likrache ate sofra ate debite apela la likrache ni le ba juru bolo na fene matu ba tara de mala kulo nya fo chugo mina ni sala de chiende kile dama do kono abaye abe bonya na wula ka fret mamina amba bobo ka turu placer no nyogonche awo note na betata te fiesro ya ratu to ne menyo ngata ebe ni anyu bobo ku wala ku bonyo na abe fiesro la abe bonya abe ga saladi yere wala ma mun kɛra ni muru ka ma ɲɛni nin da ɲuman ye dɛ ha mo jina o fa ka joli bɔ dɔrɔn an ka dugu kɔnɔ jigin minɛ yan awɔ a bɛɛ la n'a mun kɛra a fɛrɛ kɔnɔ kun jɛnɛ dɛ n'aw dolo bilen sɔrɔ a nana n'aw fa ŋɛɲɛ tun jiga tile kelen dolo bilen b'an ka so hali n'an ka taa Elle ko nji nana wa aha anana biyan
ايوه ادى جماعه لوكا ايوه ko an ka dɔgɔtɔrɔso kura a y'a ka den fɔlɔ sɔrɔ n'o ye n ci muso kula ye ko a y'a yɛrɛ sɔrɔ ko den ye cɛ ye tɔɔrɔ si tɛ den la ba la bi o denkɛ ala ye sa ka kow la n'o tɛ